know that. One million dollars. Know that. Maga Susa. Alani mamu sababari ndoglu muzoro to watu wona ndi mashika telefoni mama yeleke ndisego kama ayo eda ha eda ngogara ye kamale au dagobi balo titola balo titola Kono nga here tuzula ni bonata. Aha, anyele manulu la de. Wando gura donda ngi sangade. Ndalo ngi bolu to mi sawo. C'est un ensemble instrumental. On est à la galerie biennale. On est à Mada. Aounisou. Appel à Djele Aounisou. Bamako Tche Anamuso Demse Anima Bakoro. Malien Munume Malikona Ani Malikoka ko aw bisimila aw ka jɛmu kɛnɛ kan n'an y'a tɔgɔ da ko brève suinanama ne ni Kebajalo an fila bi yan an n'a bɛndɛgɛmɔ ka bɛn an yɛrɛ ma sabula min ye kibaruyaw ye olu teliman caman b'an bolo Keba foyi ti fantan ni malo cɛ kungo nabaliya kɔ kana an filɛ nin dabaraba ye na ta dɛ duuru kungo mana wuli sa an bɛɛ b'an yɛrɛ ɲini Siramori Jabate ko banga usa janfa ye Keba nte n sɛbɛkɔrɔ tɛ fo ka n ka lamini o ka fisa i ka maaw janfa n bɛ tilen k'a f'i ɲɛna n ko ni batigɛ kurun fara cogo o cogo an b'u fo ale bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ jagoya la Amadu Ampateba ko cɛɲa o cɛɲa bi tapi la k'o ye a couleur ti kelen ye o de y'a cɛɲɛ n'a barika ye ko n'i y'o bɔ adamadenya yɛrɛ la k'a tɔ b'a dɛn ale de ko k'an ka taa nɔnsi ka kalanso la ko nɔnsi ye karamɔgɔba de ye ko n'i ye nɔnsi lajɛ a mana se yɔrɔ min k'a b'o yɔrɔ farida k'a kana kɛ maaw ɲɛna k'o ye jitɔya bɛ natabaya ye k'a kɛkun ye ani maaw ka mɛn sigi la ko n'i y'a ye k'a b'a kunkolo kɔrɔta sanfɛ ka sanfɛla lajɛ ka kɔfɛla lajɛ o ye k'a dɔn fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se k'i sinsin ka taa ɲɛfɛ sen wulili ni sen naani cɛ maaw kumana an ka jamana kɔnɔ koyi maaw kumana dɛ maaw ye siraw dira maaw ye fɛn caman kɛ Keba an kana k'u ma fitiriwale koyi ne tɛ tilen k'a fɛn ɲɛna yan n ko ni bi ma to maa min kɔnɔ kunu ma to maa min kɔnɔ bi tɛ se ka to o tigi kɔnɔ cɛ an kana fila an yɛrɛ ma an kana ba an yɛrɛ la fiyewu kana nata min b'u bolo nin waati in na kana nata o la bolo de bɛ don bolo kɔnɔ mɛ bolo tɛ to bolo kɔnɔ maaninfin bɛɛ lajɛlen n'a garisɛgɛ don maaninfin bɛɛ lajɛlen n'a ka sababu don wa sabu fo alijinɛ
ala ka nɔgɔya ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen sunkalo mangɔnɔ ale tile 6 tɛ bi ye nin fɔli yɛrɛ man di dɔw ye anw ka tension de bɛ to ka wuli ni funteni bɔra dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ko ne ka taa ne yɛrɛ bɛ ka dulokun gɛlɛya n bɛ ka sogɛli ladege k'a ka reposer k'a ta reposer u y'a minɛ cɔri k'a bila so kɔnɔ jagoya la f'a ka reposer sisan Keba su in na an bɛna na dɔ fɔ fɛn caman nka an sera ka teli de arapidɔsi de ye bi ye ko malikura biométrie o tɛ an yɛrɛ ta ye sa wa maliyɛn minnu bɛ kɔ kan i b'a dɔn u ye min fɔ a k'u bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nin baara ka kɛ tilennenya ni laadiriya ni jɛlenya ye n'a ma ɲɛ ko wari bɛ bɔ a la gouvernement ka bɔ ka dantigɛli kɛ wa Keba i b'a dɔn maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u ye min fɔ a ko ka wari yɛrɛ de minɛ bolo la ko an k'o yɛrɛ de bɔ a la pewu a ka kɛ machine ye n'i bɛ min kɛ a ka don machine bolo maanifin kana t'i sigi maaw da la k'i bɛ taa kangaran da u ɲɛ u ko fana ko maliyɛnw ka lasigiden minnu bɛ diɲɛ fɛ ambassadeurs ni consulat minnu bɛ papier ko ninnu bɛɛ ɲɛnabɔ ko gouvernement ka kangari da u ye u k'a dɔn u taa kun ye maliyɛnw ko ye fɔlɔ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa maliyɛn ni lectureuru ko olu nisɔndiyalen don nin sɛbɛnko in na ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que a degun n'a tunɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye olu de ye wa n'a ma ɲɛ ko baara kan ka kɛ gouvernement ka bɔ ka dantigɛli kɛ a ka ɲɛfɔli kɛ halisa a ka dɔ fara communication kan baara min bɛna sigi Mali kɔnɔ yan ko maa si kana taa nkamu da yɔrɔ la ka taa yen kɛ nafolo sɔrɔ yɔrɔ dɔ y'i bolo tuguni furancɛla fanga ka n'i ɲɛ tugu o kan baara mun don a ka gɛlɛ a ka nɔgɔ wa a kɛbaaw o bɛ olu yɛrɛ maliyɛnw bolo maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u ko maa minnu bɛ yan n'olu sera ka nin kɛ olu minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se ko la min tɛ nin ye ni gouvernement mago bɛ maaw la u cɛla u pɛrɛnnen don k'a kɛ fu u b'u ka nafolo don a la nka k'u k'u jija dusukasi kana bɔ a ko la dɛ Keba parce que k'olu ye min ye ka tɛmɛ olu de b'o dɔn olu ye degun mun ye olu de b'o dɔn sɛbɛnko degun b'olu kan olu de b'o dɔn siko tɔgɔko jamuko taayɔrɔko papier o papier hali kɔsa in na Mali ye décision min ta k'a kɔlɔlɔ ye olu de ye k'u b'a ɲini gouvernement fɛ maliyɛn minnu bɛ Ottawa minnu bɛ Montréal minnu bɛ OIO i b'a dɔn ne ka maa bɛ nin bɛɛ tɔ n ka maaw bɛ yen u ye n wele de ko k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna k'a k'a jija nin sen nin da kana to jamanadenw jamana baarakɛlaw la ko hali n'u bɛna ni mɔgɔ kuraw de n'u ye machine sigi ye u k'o kɛ o ka fisa a ka taa kɛ yuruku ni namara ye tuguni parce que olu de b'a dɔn u ye degun mun kɛ n'a fɔra sisan ko nin wari hakɛ de don gouvernement k'o fɔ olu b'o fɛ o ka fisa mɔgɔ ka t'u sigi k'u bɛ t'u ka du jɔ ye mɔgɔ tɛ se ka kuma u fɛ Keba ko dɔ b'an ka jamana kɔnɔ o ka jugu dɛ i b'a dɔn k'an ka finitigi ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yɔrɔ dɔw la olu bɛ ka kɛ bana de ye fo ko fana ka jateminɛ parce que e bɛ bila k'e ka taa poste la e bɛ taa wari la e bɛ taa kojugu sinsin poste la o fana tɛ se ka ɲɛ ou bien e bɛ kɛlɛ daga kunna e bɛ ka essayer ka fɛn dɔw kɛ mɔgɔw la maa tɛ se ka kuma i fɛ u k'o lajɛ dɛ degun a man ɲi dɛ n'an bɔra o la biométrie la an ti mɛn maa da la bi o anw yɛrɛ président ka taa so e ye dumuni kɛ kanu banna koyi kanu wari banna surafana tɛ yan koyi e ma ye kɔrɔbɔrɔw bɛ festival an buranakaw bɛ festival la cɛ Keba an buranakaw ka festival ni mɔgɔ si ta tɛ kelen ye cɛ dumuni bɛ ka tobi ye pa yee wa Tɔnbukutu fini feerela bɛɛ de nalen don Gawo nigila ninnu ɲɛgɛnkɛla ni fɛn ninnu a bɛɛ de bɛ palais la kiiri la a ye taa koyi a ye taa an buranw lajɛ koyi buranya ye gasiya de a ye t'u lajɛ ne yɛrɛ tun bɛ yen komi an ko an bɛ ka jalamugu meleke an bɛɛ kunna ko an ka maa sɛbɛ sigi an ye dɔ don an dɔgɔli yɛrɛ dɔgɔnɔkɛ yɛrɛ kunkolo la yen ka dɔ don wa fɛn ti cɛ minɛ dɔgɔnɔdɔn in justice ale y'a ta bɔ ale y'a ka tiriban bɔ kasogi ale y'a ka tiriban bɔ Keba n'an bɔra yen AES minisiriw ye lajɛ min kɛ a kɛnɛ kan ko u bɛ CEDEAO ni UEMOA
k'u kɛlen ka min ye Niger ka wari kumaniya ma k'u bɛ o kɔn fɔ ka se o dan na sisan u ye baara mun kɛ o baara de bɛna n'a to jamanakuntigiw olu ka décision ta décision minnu n'o bɛna na AES yɛrɛ u ko u bɛna n'a ɲini sisan a tɛna kɛ fɛn girimanba ye k'a don yɔrɔ n'a bɔyɔrɔ caya jamanakuntigiw ka ɲɔgɔn ye minisiriw ka ɲɔgɔn ye jamanaw ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan Cani bɛ na Ibe bɛ na u ni Asimi bɛna na ɲɔgɔn ye teliya la wariko bɛ kɛ cogo di musakako bɛ kɛ cogo di projet baw bɛ kɛ cogo di k'u b'a bɛɛ dégager k'a ban pewu ka sɔrɔ ka baara k'a daminɛ min ye architecture min ye baara kan ka kɛ cogo min na u kan ka kow kɛ cogo min u y'o bɛɛ lajɛlen dan tigɛ Burukinakaw fɛ yen baara in na u y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO sigi ni CEDEAO sigilen don k'olu kɔnɔ k'u ka wuli ka taa ci la dɛ k'u n'olu tɛ tuguni k'olu kɔni ni CEDEAO ko fo n'a kɛra sisan AES CEDEAO o kɔni o kumaw bɛ se ka kɛ parce que AES fana ye organisation de ye a bɛ se ka kumaya a bɛ se ka kɔrɔbaya a bɛ se ka nka kɛba maa i bɛ ko o ko la i hakili to i yɛrɛ la bi ka di na sini ka di na laban o ye sa joona ye dɛ bilikanboli o kuntala man ca dɛ n'i ye fɛn o fɛn natɔ ye ko koɲuman don degun dɔw b'a la ala ka degun de dɔgɔya ani CEDEAO an tɛ se ka kɛ waati in na u ko k'an ka basiw tɛ se ka fin minɛn kelen kɔrɔ keba n'an bɔra AES la Segu mara n'i bɔra Bamakɔ Segu n'i bɔra Segu i bɛ taa San n'i bɔra San i bɛ taa Moti n'i bɔra Moti i bɛ taa Banyankara nin yɔrɔba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na keba degun de bɛ yen bi Bamaci wale ni juguwale kɛbaw u nalen don ni den 3 b'e bolo u bɛ kelen minɛ jagoya la k'o fara u ka groupe kan se fosi t'i ye gouvernement tɛ yen maire tɛ yen dugutigi tɛ yen maa si tɛ yen min bɛ se ka kuma u fɛ keba o ɲɔ ɲɛlen don yɔrɔ minnu na kosɛbɛ i b'a dɔn wa u bɛ yen cogo min motow b'u bolo marafaw b'u bolo mɔbiliw b'u bolo hali maa dɔw bɔra dugu wɛrɛw la ka na fara u kan an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ nin waati in na Yuwaru cercle Ɲafunge ale ni Gundam nka yɔrɔ 2 de ta ka jugu kosɛbɛ o ye Yuwaru ye Mopti mara la ale ni Ɲafunge parce que olu 2 ka surun ɲɔgɔn na o bɛ Tɔnbɔkutu mara la yen fana yɔrɔw de b'u bolo Lere ni Atara ye olu kɔnɔna fana na a yɛlɛn don k'a fɔ ko u ka sigiyɔrɔw bɛ yen nka yɔrɔ minnu yɛrɛ la n'u yɛrɛ y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko e ye maire ye i ye préfet ye i ye babakumanan ye i ye dugutigi ye n'i ni faso bɛ baara kɛ olu ɲɛ tɛ fɛ ka da i kan fiyewu keba i ka taa yaasa i ni olu ka kisi ɲɔgɔn ma o yɔrɔw o ye Yuwaru yɔrɔ minnu ye u b'a fɔ ma ko Dongo Dirima Debulɔyi Sayi Gijo Nangu ninnu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna Yuwaru terroriste de bɛ yen samara pantalon tigɛlen don jaga bɛ sara malo la a bɛ sara bagan na nin sunkalo mangoro in na sisan tan u bɛ k'a minɛ mɔgɔw la misi de la n'an bɔra Yuwaru cercle kɔnɔ Ɲafunge cercle kɔnɔ Banikan u ka ca yen Sarafere Kumera Ngaru Dire u bɛ nin bɛɛ lajɛlen na bi u bɛ ka jaga de minɛ mɔgɔw la misi la nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen keba u labɛnnen don u caman de bɛ yen duguladenw ka fɔ la ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa ni ka segin kɛ f'i ka kɛ maa ye maa min tɛ taa i tɛ bɔ ka sigana ka na k'i la n'o tɛ i tɛ na sigana kelen n'a yer'i la e tɛ segin tuguni nin de caman kɛlen don ka caya o fana kɛrɛfɛ dogofirikaw fɛ yen bi da bɛ olu ye sunatu ye o ye ɲɔnɔ mara ye terroriste bɛ mun kɛ dogofiri ji bɛ bɔ fala minnu fɛ sufɛlaw ni dugutilaw fɛ u bɛna min don olu bɛɛ lajɛlen na mini na gidɔrɔn kɛrɛfɛlaw u bɛna min don ninnu bɛɛ lajɛlen na sira o sira bɛ taa foro la u bɛna min don la wa u tɛ da o ma dɛ u bɛ tila ka mugu ci maa caman de ni bɛ ka to nin ko ninnu na bi dogofiri ninnu n'a laminiw bɛɛ lajɛlen na dugu dɔw yɛrɛ bɛ ka wuli donc maaw y'a yira k'a fɔ ko armée a ka d'u ye nin waati in na
keba armée ka ye u ka nin ko in na armée ka taa u dɛmɛ yaasa u bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔna na armée fana a fana sigilen tɛ fɛn bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don armée kɔnɔ fɛɛrɛ anw t'o dɔn mais u bɛ ka min kɛ n'an y'o ye o ye k'a fɔ ɲɔnɔ mara la yɔrɔ caman bɛ yen nujugawale kɛbaa ɲɛmaaba dɔ tun bɛ yen u y'o fɛn cɛjugu u sera ka olu minɛ wulikajɔw bɛ sen na sinon n'i y'a jateminɛ armée ka kan bɛ ɲafunge o kan bɛ yuwaru maintenant dugumisɛnnin minnu bɛ yen maa ninnu fana bin ni bintu ni tu kɔnɔna ninnu de ka d'u ye u sigilen n'o ye ne bi maa si tɛ se ka fɛn sɔrɔ ye k'i bɛ ko kɛ ka fɛn ye donc dogofirikaw olu ko fɛn fɛn fana ye bintu ye yen fɛn fɛn ye yiri tu ye yen fɛn fɛn ye yɔrɔ ye ko mɔgɔ bɛ se ka dogo yɔrɔ min bi olu ka sɛnɛkɛlaw kɔni jɛra yen kɔ pewu or nin waati in na contre saison de kan ka daminɛ an b'an profiter k'a fɔ ko min ye office du Niger PDG o falenna an pe ale bɔra a la u ye Badara Alu u y'o de bila ale nɔ na o yɔrɔ in na ye wa bi dire a lamini Janka u bɛ k'a fɔ sisan ko maa bɛɛ lajɛlen ka t'i ka misi kɔnte n'i ka misi kɔnte a bɛ minɛ n'i bɛna n'i ka denbaya fana u b'a lajɛ ni den 3 b'e bolo u bɛ 1 minɛ jagoya la u bɛ don finitigiw ka da la dogo fili bɛɛ lajɛlen b'o kalama a ka ninnu ka taa se gijow ma n ye min fɔ ale kelen de don keba bi maaw sɛgɛnnen don nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ dire u ka conseil communal dɔ bɛ yen u b'a wele ko Umar nka bɛɛ b'a wele ko Kangayi ale ye conseil ye daga kɔnɔna na dire cercle la k'u y'ale ta ka taa n'a ye Bamacɔwale n'u ka wale kɛbaaw kɔni y'ale ta ka taa n'a ye duguladenw y'a yira k'a fɔ k'u taara ta yɔrɔ min na o ye Sanjari ye a yɛrɛ ka so koyi wa ko maa si t'a dɔn kun min na u ye maire in minɛ n'o ye conseil municipal in ye k'u y'a minɛ ko ka taa ni a ye Bamacɔwale n'u ka wale kɛbaaw k'u taara ni a ye muso dɔ ale taatɔ Ɲame Nigɛrikaw fɛ yen muso in ko an dafɛ jamana dɔ mɔgɔ de don Bamacɔwale n'u ka wale kɛbaaw kɔni k'u y'ale minɛ nin kalo in tile 13 Gawo ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ani duguladenw y'a yira k'a fɔ k'a tun bɛ maaw bɛɛ lajɛlen bɛ don kari minnu kɔnɔ n'o ye kariw ye k'a tun b'o dɔ de kɔnɔ a kɔni bɔra Ɲame Niger a tun bɛ k'i kunna Niger de kan kibaruyaw y'a yira fana kɛba k'a fɔ ko muso in maa t'a dɔn kun min na nin waleya in kɛra la sabula k'a sera Karu o ye dugu dɔ ye an sɔngo kɛrɛfɛ k'u y'a minɛ yen de wa fo sisan maa t'a dɔn u taara n'a ye yɔrɔ min n ko in dɛ nin de ye ko in gɛlɛma yɔrɔ dɔ ye a degun dɔ ye nin de ye Sikasokaw fana fɛ yen ekɔlisow bɛɛ lajɛlen caman datugulen don bi dugulamaw olu y'a yira k'a fɔ ko min ye ekɔliso ninnu ye k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa u ka se ka dayɛlɛ cogo min na u kɔni ye a yira k'a fɔ ko min ye maa 70 ɲɔgɔn na olu nana ka na sigi ka fɔ kɛ ani ekɔli karamɔgɔw yaasa k'a lajɛ min ye ekɔliso ninnu u bɛ se ka dayɛlɛ cogo min basigi ni lafiya o kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ kɔni ko maa minnu ye jɛrɛ in sigi sen kan olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Bamacɔwale ni wale kɛbaaw k'u kɛlen don ka kangara de da ka kangari da maaw ye k'a f'u ye k'u tɛ jɛn n'a ye nka min ye lajɛ in ye a y'a to kɔni ekɔliso ɲɛmaaw minnu bɛ musaka don ekɔliso la nin yɔrɔ ninnu na olu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakililajigi kɛ ɲɔgɔn hakililajigi kɛba ko sunkalo setɔ don da dumunifɛnw k'u sɔngɔ kɔni jiginnen don min ye maa caman ye olu taara sugu kɔnɔnaw la ka taa mɔmɔli kɛ ko sɔngɔw bɛ ka jigin min ye malo ye k'o bɛ yen sukaro bɛ yen kaba bɛ yen fɛn caman bɛ yen sunkalo mangoro in kɔnɔna na o kɛlen don ka sugu fa wa min ye juraw ye sugulamɔgɔw fana ye u fana y'a yira k'a fɔ ko minɛnw b'u bolo nka min de tɛ yen o de ye kalisi ye ligiri pɛs ale de tɛ ka sɔrɔ sisan sa min ye dugu maaw ye dugukɔnɔmaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko an filɛ ka taa sira min fɛ nin ye ko n'Ala sɔnna a ma ko ɲinan ko a bɛ n'a fɔ ko sugu kɔni falen don cogo min fɛɛrɛ mun tigɛlen don ko ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ko minɛnw bɛ yen ko nka k'olu de ɲɛ tɛ kiliyan na i n'a fɔ san tɔw b'a bɛ kɛ cogo min na mɔgɔ bɛna sɔn a tɛ yen wari de tɛ yen a t'an bolo de a ka d'an ye o e ma Ala yɛrɛ bɛ sun na su in na sunkalo ma se anw bɛ sun na kabini sisan keba ko jagokɛla dɔ ko ale yɛrɛ famana k'a ka magasin falen ta sunkalo ɲɛmɔgɔrɔla la nka a bɛ min fɛ min ka d'a ye ni nin bɛɛ ye o ye sɔngɔw filɛ cogo min na nin
ala k'a to ka to la maaw kana na fosi fara a kan wa jagokɛlaw fana ka mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn ye daba naani bitigi 30 k'o jenina tasuma fɛ kuran don Bala e tɛ Bala dɔn Bala Traore délégation spéciale ale de bila na Adama Sangare nɔ na f'u ka wuli ka jɔ de kɛ ministre min bɛ kuranko kunna ale sera Niger bi Niger faaba la ɲamɛkaw fɛ yen Mali Burkina Niger olu bɛna na baara kɛ ka ɲɛsin Niger taji min bɛ bɔ ale fɛ yen jamana fila in fana bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la cogo min na sɔn nɔgɔya la wa fana k'u bɛna na jɛ u jamana saba ka centrale solaire dɔ sigi Nigerkaw fɛ komi olu ka tile barika ka bon kosɛbɛ ka se ka baara kɛ n'u ka kuranko bɛ se cogo min na k'o kunbɛn ɲɔgɔn ye in ko n'ale fana kun cɛra o fana jaabi bɛna bila ka di jamanakuntigiw ka ɲɔgɔn ye la yaasa musaka ko n'a ko bɛ se ka jate minɛ cogo min na ayiwa i ka cɛ ye concours wɛrɛ annulé dɛ ko concours professionnel o kun kan ka kɛ sini k'a bɔra a ma ko sabula k'a yɛrɛ k'a fɔ ko sɔmi kɛra k'a fɔ ko yurugu dɔ labɛnnen don ka ɲɛsin o fana ma ko n'ala sɔnna ma k'u na dɔn Faso Kulubali hey maa ti maa dɔn dɛ keba o concours fana bɔra a ma ko fo waati wɛrɛ vignettiw k'olu bɔra mototigiw nɛgɛsotigiw tricycles ni katakataninw ko k'a daminɛ 100 na ka taa se 2400 ma ko bɛɛ ka t'i ka vignette ta k'u ye feere yɔrɔw dayɛlɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Bamako mairie ni perception kɔnɔna na ko maaw ka taa ta ko sinon ko ni mars kalo tile 31 tɛmɛna k'a bɛ ni 100 ta bɛ kɛ 200 ye aw ta ye joli 1000 ni 200 k'a bɛ kɛ a bɛ kɛ 2000 ni 400 ye donc kabini sisan ko mɔgɔw ka se ka taa u ta ANASER ale ni polisiw k'u y'u bolo don ɲɔgɔn bolo yaasa siraba kan kasara minnu bɛ kɛ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min ani sariya kura minnu sigira siraba kan ko ka keba ko ka olu lajɛ olu bɛ se ka labato cogo min na jamana fantan ani 4 fɛ o ɲɔgɔn ye o kɛra bi u y'u tɛgɛ don convention dɔ la k'o signé ministre 2 bɛɛ tun bɛ yen Dawudu ka taa fara Madina kan min ye ANASER ɲɛmaa ye n'o ye Mayiga ye Musa Ba Mayiga ale yɛrɛ tun bɛ yen ani polisi directeur Sulemani Traore u ye baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen latigɛ école karamɔgɔ maa 600 k'olu de sera k'a ye Bafulabe bɛ marabolo kɔnɔna na min ye contrôle physique ye k'o bɛ sen n'a ye contrôle physique in kɛba o de ye k'a lajɛ sa école karamɔgɔ n'o y'a sɔrɔ i bɛ yɛrɛ k'u taara o de jateminɛ Bafulabe ale kɔnɔna na Usubijanakaw fɛ yen ale min ni Bafulabe ye kilomɛtiri 100 ye ko école karamɔgɔ 300 o de yera olu fɛ minnu bɛ baara la wa yɔrɔ tɔ ninnu fana na fana k'u taara sɔrɔ école karamɔgɔ kɔni caman kɔni tun bɛ yen école yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ni contrôle sera olu ma sa o ye maa minnu bɛ gouvernement ka musaka bɛ don école karamɔgɔ minnu na ko a kɛkun ye olu ye Sikasokaw fɛ yen Dandere sokaw olu y'a jira k'a fɔ k'olu ka école so 5 denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛma nin waati in na k'a sababu kɛ bamanciwale ni jugawale kɛbaw ye école so ninnu kɔni datugura kapu Dandere so kapu u y'a jira k'a fɔ ko min ye école den maa 456 o de kɔni bɛ bi minnu tɛ ka se ka kalan kɛ wa u y'a jira fana k'a fɔ ko kibaruyaw kɔni dira Sikaso académie ma yaasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ cogo min na olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn kan an ye jɛrɛ min kuma fɔ yaasa o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na keba Macky Sall politique mɔgɔ don dɛ a ka cour constitutionnel ko a taara ni sɛbɛn min ye wasabulon na ko o sɛbɛn in ko u ma jɛn n'o ye k'o tɛ sariya ye k'u ka segin ko ka labɛnni kɛ ko ka élection sigi Macky Sall ko de ko élection tɛ kɛ le 25 février conseil constitutionnel fana m'o kelen de fɔ sisan sa wa Macky Sall ye bataki kɛ bi a ka communiqué filɛ nin ye a ko ale y'a mɛn nin kalo in tile 15 ko conseil constitutionnel mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko ale tun ye sariya min ta k'o tɛ sariya ye k'o tɛ bɛn ko wa fana k'u y'a jira u ka sariya kɔnɔna na ko kalata fana tɛ se ka kɛ tuguni a don na k'o de hukumu kɔnɔna na sa ale yɛrɛ ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ sa ale bɛna na kuma politiki mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa min ye kalata ye a dɔgɔ bɛ se ka da cogo min na kura ye CEDEAO a ko CEDEAO fana ka communiqué bi a kɛba filɛ nin ye u ko conseil constitutionnel k'o ye waleya min ta Senegalikaw fɛ yen kalo in tile 15 o tɛ kunun ye sa wa ko olu y'a mɛn ko wa k'u y'a faamu k'u b'a ɲini Senegalikaw fɛ k'u jija ko conseil constitutionnel min fɛ k'u k'o bato ko ka élection ko ka date kura wɛrɛ sigi a la tuguni olu ni Macky Sall ta mun ni ɲɔgɔn cɛ sisan
keba an k'an dabɔ wali kungo la Sénégalais jamana tɔw ye ni min bɔra la politiki mɔgɔw fɛ an na o lakali maaw ye n'an bɔra yen an bɛ na Côte d'Ivoire kabini Mali Burkina Niger y'i sama ka bɔ CEDEAO la Côte d'Ivoire tun ma i da don a kuma na a bɛ faamu sabula o tun bɛ Coupe d'Afrique la u ko k'olu kɔni farafinna jamanaw u ka tɔnw olu bɛ baara kɛ n'u ye cogo min tɔn mana sigi olu ni bɛ baara kɛ ten olu ka jamana taabolo ye wa u bɛ jɛkulu min fana na n'o jɛkulu fana ye min bila yɔrɔ min olu Côte d'Ivoire bɛ taga n'o sira de ye kunnafonidilaw y'o ɲininkali kɛ u ka ministre ka porte-parole du gouvernement na a ko nka k'o bɛɛ la ko olu b'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ye jamana min fana bolofaraw c'est à dire ka bolodiɲɔgɔnma sira caya o jamana don wa a sinsinnen don kan a bɛna na baara kɛ n'o ye jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ n'an seginna ka na Mali la stade Amarindaw Segukaw fɛ yen ko o jɔli ko kurakuraya Asimi tun ye min layidu ta juillet kalo tile 23 k'a to Kayikaw fɛ yen taama la k'o baaraw daminɛna Segu stade Amarindaw k'o bɛna kɛ kura ye Kayikaw olu fana ta daminɛna a mɛnna min ye Tɔnbɔkutu ye Asimi tun ye layidu ta ko stade kura bɛ taa jɔ ye minisiri taara Tɔnbɔkutu a taara o stade o biriki fɔlɔ da o kɛrɛfɛ fana sifinw ka so min bɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen n'o dilanna kura ye Bamansiwale tun kɛlen don k'o kari u y'o fana d'u ma ka matériel de sonorisation d'u ma o wulikajɔ sababuya bɔra maa min yɔrɔ o ye colonel major Ismaël Wage ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen Eredokoma nin de diyara ne ni ko bɛɛ ye Eredokoma ko k'a y'a ye a y'a mɛn ko énergie du Mali ko a ko sa ko i sago sarali la k'i bɛ wari dɔ sara ka fara a kan ko o man ka kɛ cogoya si la ko sabula bi k'an bɛ jamana kɔnɔ ko degun bɛ mɔgɔw kan ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ko mana ka tɛmɛ ka bɔ yen ko waati min na énergie yɛrɛ tɛ ka se ka courant di mɔgɔw ma ka ɲɛ o k'a bɛna dɔ fara sɔngɔ kan cogo di ko sabula ko waleya min filɛ nin ye n'o y'a sɔrɔ sisan e énergie courant dɔrɔmɛ 2 la san u b'a fɔ k'i ka tama dɔ sara n'i ye tana sara u b'a fɔ k'i ka hakɛ dɔ sara k'o ye sonyɛni ni namara de ye ko ni dɔ bɛ fara énergie courant sɔngɔ kan ɲɔgɔn ye de bɛ k'a la jɛkulu de bɛ yen tɔn de b'a kɔnɔna na Eredokoma ɲɛmaa n'o ye Badu Samuni ye a ko k'u b'a ɲini énergie mɔgɔw fɛ u ka nin waleya in jɔ depuis sisan parce que fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ courant sara i sago la ka ɲɛ k'a sɔrɔ fosi ma fara a kan n'i mago bɛ 5000 na i b'a sara ko wa k'u ka taa o cogoya de fɛ ko n'o tɛ k'u bɛ ka nin min kɛ nin ye ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ko ka u den ka dɔ fara courant sɔngɔ ka taa k'olu tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini nin fana ye consommateur ka tɔn ye tɔn min ni ale y'a jira k'a fɔ ko nin ko in ma diya ye Croix Rouge ale bɛna dɛmɛ don maaw ma sini téléthon dɔ senfɛ min ye Nu Mayiga ye a ye ɲɛfɔli kɛ k'a kɛ kun ye maa minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ o sigiyɔrɔ la olu bɛna n'a lajɛ ka se ka kalanso jɔ olu ye kɛnɛya ko min ye siyɔrɔ ɲuman ye ka se ka kɛ cogo min na u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ka taa ka o dilan u ye min ye téléthon in kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen k'i jija k'i bolo bila i kun yaasa maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ nin ko in hukumu kɔnɔna na Nu Mayiga n'o ye Croix Rouge secrétaire général ye ale ka laseli don keba sini n'Ala sɔnna ma e bɛ Asma CFP dɔn keba cɛ ɲinɛ ka di dɛ Buwe ka parti ala ma hinɛ n'a la olu ka congrès sabanan de bɛ yen sini maison des aînés la k'a bɛ daminɛ sɔgɔmada fɛ o kɔrɔ ko sa parti kɔni bɛna président kura sɔrɔ parce que ala ma hinɛ na premier ministre Buwe la ale ka parti don a ka congrès sabanan de ye nin ye k'a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ sa maaw ko jija u ka ye o kɛnɛ kan yaasa baara min bɛ yen o ka se ka kɛ cogo min na laadiriya la sini ni ala sɔnna ma maison des aînés na Asma CFP ale ka kɔn i b'a dɔn maa min ye Asma CFP secrétaire général fɔlɔ ya i t'o dɔn a ka tigi ka don politique la i b'o dɔn wa cɛman Hubert a kɛra 2007 CICB la maa m'a lakali dɛ a sɔn bɛɛ bɛ n bolo Asma CFP association secrétaire général fɔlɔ cɛman Hubert Kulubali a fɔ fan bɛɛ ko ne ko ten IDD tɛ dɛ Asma CFP ale de y'a discours fɔlɔ fana kɛ politique de don an bɛ bi ta in na su in na taa jɔ yan an na ɲɔgɔn sɔrɔ ala ka dugu ɲuman kɛ